y'a ɲini k'a fɔ n y'o de fɔ minnu bolo dalen bɛ o ye ni an y'an ka radio so ta an y'a ɲini k'a don an ka programme na k'a fɔ kan bɛɛ ka se ka fɔ n'i yɛrɛ y'a lajɛ bi gouvernement yɛrɛ ye papier dɔ don assemblée kɔnɔ ni an b'a fɔ ma o ye laɲini ye projet de loi dɔ don assemblée kɔnɔ min bɛ se k'a to an ka kan dɔw bɛ yen olu ka jagoya jamana baarakɛdaw kan an b'a fɔ sisan k'a fɔ ni an ka ko jɛlen na an ka foroba baarakɛyɔrɔw la a fɔra ko tubabukan de ka fɔ mais an ye laɲini dɔw kɛ k'a fɔ tubabukan ka fɔ mais an ka kan dɔw fana bɛ o ka fara kan maintenant bɛɛ ma kɛ o kan hakɛ de la ma kɛ cogo o cogo gouvernement ye laɲini min kɛ o ye kan 13 hakɛ ɲɔgɔn ye walasa o ka don ba la u ka se k'a fɔ an ka forobadaw la o ka kɛ an ka kumada dɔ fana ye an fana y'a ɲini k'a fɔ o fana ka don an ka radio kunnafonidiso kɔnɔ ka bamanankan ou bien kan tɔ ninnu olu ka se ka baara ka kɛ n'o ye san natɔ in na hakili la u bɛ don ba la n b'a dɔn fana k'a fɔ AMAPU fana na olu u bɛ sɛbɛnfura de bɔ a ɲinina fana k'a fɔ olu bɛ sɛbɛnfura bɔ dɔ bɛ fɔ tubabukan na dɔw ka se ka bɔ kan wɛrɛ la hakili la bamanankan bɛ yen fulakan fana bɛ yen ni kan wɛrɛ bɛ se ka fara o kan mun bɛ se k'a to an ka cikɛda yɔrɔw la olu fana ka se ka jamana kunnafoni dɔn ka jamana taabolo dɔn k'i sigi k'a kalan o fana a to mɔgɔ wɛrɛ kana ɲɛf'u ɲɛna a b'a to bɛɛ b'i sen don jamana baara la mais ni mɔgɔ wɛrɛ de b'a ɲɛf'i ɲɛna o b'a ta don a kɔnɔ mais n'i yɛrɛ bɛ se k'a papier minɛ parce que an ka togodaw la bi la ni an ka CMDT ninnu ni OSV ninnu barika la u caman donna balikuyala na u bɛ se k'u ka sɛbɛnni kɛ a la u bɛ se k'u ka fɛnw faamu a la a ka kan an ka o sen don baaraw la walasa u yɛrɛ fana k'o dɔn k'a fɔ bɛɛ ye maliyɛn bɛɛ bɛ se ka baara kɛ jamana taabolo kɔnɔ.